Ni n ye min fɔ ko n ye muso sutura ko min fɔ, ko ni e ko e b'a kɛ kabila kɔnɔ, kabila k'a to ɲɔgɔn kan, ni e ko e b'a kɛ, e tɛ se k'a kɛ k'i to jama in na. Bon, ni kelen ko i b'a kɛ fana, u tɛ sɔn e kelen ka fara ko i bɛ sutura ninnu kɛ. Bon, ko ni e farala, e kelen taara yɔrɔ la, i bɛ se ka sutura in kɛ cogo min, komi Ala y'a fɔ, i bɛ kɛ dangaden ye wa? Ninnu t'i kɛ dangaden. Innama taatu fil maruf. Ciden ko ni y'a mɛn bangebaga tugu a kɔ, ou bien n'i y'a mɛn ɲɛmaw tugu a kɔ, innama taatu fil maruf, i bɛ tugu mɔgɔ ko ɲuman de la ni sariya. Ciden ko la ta'ata li makhluqi fi ma'siyatil khaliq. A ko i tɛ danfɛn bato dan masa kutali la. Sutura ko min filɛ nin ye, a ma ban. Sini ni Ala ye dɛrɛsu yira n'an bɛ continuer a tɔ kan. Ni mɔgɔ o mɔgɔ y'a dɔn i yɛrɛ la ko Ala y'a se kɛ ne ye, ka limaniya d'i ma, ka Ala ɲɛna siranya d'i ma, n bɛ se ka sutura ninnu kɛ ni n ka denbaya bɛ se ka ɲɛnamaya komi Ala filɛ k'a fɔ cogo min Kuranɛ kɔnɔ, ani ciden y'a fɔ cogo min hadisaw kɔnɔ, n bɛ se k'a kɛ, a kɛ. Sinji fara tɛ. A tɛ komi e banna balimaw ma, a tɛ komi i ye sinji fara, a tɛ komi i bangebaga kota de. I ye Ala ta de kɛ, i ye Ala de bato. Ni min bɛ se k'a kɛ dɛ, a limaniya b'i la, moyen b'i bolo, Ala ɲɛsiranya b'i bolo, a kɛ. Dangadenya tɛ, sinji tigɛ tɛ. A tɛ komi fana ko balima fara dɔ fana, a tɛ komi fana ko i banna i ka balimaw ma. Mais i k'i dusukun kɔni jɛya dɔrɔn, k'i dusukun kalasi k'a fɔ n ye nin kɛ, n m'a kɛ n ka ban mɔgɔ la, n m'a kɛ n ka sinji tigɛ, n m'a kɛ n ka bangebaga kota, n y'a kɛ n ka Ala de bato. Ni mɔgɔ min y'a kɛ ni ŋaniya, Ala b'i dɛmɛ fana. Ayiwa, ni mɔgɔ o mɔgɔ y'i kɛlɛ nin na, tiɲɛ t'ale de bolo, ale de bɛ kataw la. Ni mɔgɔ o mɔgɔ y'i juguya, a y'i kɛlɛ nin de kan, ale tigi de bɛ kataw la, fɛn tɛ e kan.